Balmo an ɲaguma somɔgɔw kɔri baasi t'aw la ala kana baasi foyi k'aw la ne tɔgɔ Fatou de la revue des séries du Mali Film. Donc abonnez kuraw aw bienvenue kɔrɔlenw ani kuraw aw ni ce aw ka lamɛnni la hali bi c'est donc aw kana ɲinɛ dɛ aw bɛ se k'aw ka avis di commentaire la donc pour que an ka se ka sira sɔrɔ cogo min na et puis an ka se ka aw ka conseil di quoi minnu ka d'aw yɛrɛ ye. Donc Bibaro, amna Bibaro qui est la série des dangereux de la cité, mais épisode 12 uniquement, parce que épisode 13 a commencé à bon mercredi passé, donc bon, on a budget pour que c'est qu'à revue donc quoi. Donc au final, on a revue qui est épisode 12 dronica. Donc parce que mercredi passé, à 13 épisode 13 mais c'est bon parce que problème donc mais il y a problème technique donc mais il y a ka koka donc oui yɛrɛ excusez ou quoi réseaux sociaux quoi. Donc bi donc épisode 12 quand Anna est prière de consultation ke abe ala deli n'ale ni mo ka ko no kan ka sira sɔrɔ a ka sira sɔrɔ n'a man ka sira sɔrɔ mo ka mabɔ a la a banna donc o kɔni o ye prière ɲuman ye o ye prière ɲuman ye au moins a ye ala sen don a ka kow la pour que ko ka se ka sira sɔrɔ donc maintenant an y'a ye o kuma la ale bɛ k'a ka seri kɛ kuma min na Ana bɛ k'a ka seri kɛ kuma min na Bella ale bɛ halisa mo ale bɛ bolila mo kɔ ale bi Bella i t'i lafiya ten cɛ bɛ ka boli ɲɛ ka boli ɲɛ ka boli ɲɛ halisa dɔ tɛ ka b'o la a banna donc sisan mo y'a fɔ a ye clairement ka nin dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ donc k'a ka fara a la Bella ye ne faga ko i mago bɛ fɛn jumɛn de la a fɔ dɔrɔn n b'a kɛ i bɛ fɛ ka taa New York de wa i bɛ fɛ n ka mun de k'i ye quoi fɛn fɛn ma n'i ja n bɛ se k'a bɛɛ k'i ye fɛn fɛn hakili ma n'i sɔrɔ n bɛ se k'a bɛɛ k'i ye i ka carrière ko wa n bɛ se k'i lataa sanfɛ ala ayi n t'a dɔn Bella m'o tun bɛ mun d'i ma mais a ko juguyara donc sisan m'o ko ayi k'a ka ɲi ko fɛn foyi tɛ ko sisan a ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ donc a bɛ fɛ ka kɛ Pedro na quoi Bella menaceli k'a bɛ nin venger ko m'o ye téléphone raccroché a nun a ye téléphone raccroché a nun kan donc ko m'o t'a dɔn ale ye mɔgɔ min ye quoi a banna en tout cas je pense que sisan kɔni risque de bɛna daminɛ parce que Bella ka vengeance et puis m'o dun ale ka kokɔrɔ minnu tun b'a kɔ plus ni Bella y'i yɛrɛ bila nin ko ninnu na a kuma tɛna nɔgɔya dɛ je pense que Ana ni Mo ka mariage ko n t'a dɔn ko bɛna kɛ cogo min na dɛ Ana ye seli kɛ ka ɲininkali kɛ donc sisan et puis okumu kɔnɔna yɛrɛ la an y'a ye est ce que Mo ye Ana ɲininka mariage ko la parce que Mama Dija ye Madu wele donc Madu Takudi a dɔgɔnin Takudi cɛ pour que a k'i occuper mariage démarche la awɔ parce que comme ale cɛ taɲana donc cɛ de kan k'i Mali la cɛ de kan k'i occuper mariage démarche ninnu na côté fila bɛɛ la Mo ka côté la ni mariage bɛna kɛ cɛ kan k'i occuper Mo ka côté la cɛ fana kan k'i occuper Ana ka côté la mais comme cɛkɔrɔba min bɛ u ka côté la o ye Madu dɔrɔn de donc Madu de bɛ se ka démarche kɛ parce que a tonton don alliance la Ana tonton don alliance la donc Madu de bɛ se ka démarche kɛ o de y'a to Mama Dija ye Madu wele pour que a kuma ɲɛfɔ a ye donc c'est que ni Mama Dija ye Madu wele pour que k'a kuma ɲɛfɔ a ye donc c'est que mariage ko dɔ de bɛ sen na kɛ peut-être Mo ye demande kɛ donc est ce que nin na seli ɲana wa Ana ye mun ɲininkali kɛ o jaabira wa ou bien Bella bɛna massacre mun kɛ ou bien ne ka théorie la Takudi ni Mo ka ko est ce que o bɛna an k'an sigi ka ko lajɛ mariage ko in bɛna kɛ cogo min na tan parce que ni o yɔrɔ de la parce que halisa ne bolo
ah fɛn de bɛ sɔrɔ ka kɛ dɛ parce que halisa mu ni takudi ma ɲɔgɔn ye ani madu ma ɲɔgɔn ye mariage ko kuma bɛ yen or que normalement nin na présentation kɔni kun kan ka kɛ dɔɔni mais bon yɔrɔ dɔw fana na c'est pas grave parce que ni présentation ma kɛ u bɛ se ka fɛn démarche ninnu o tɛ démarche bali quoi donc maintenant démarche kuma de la an bɛna dɔn vraiment ni ne ka idée min tun bɛ ne kun na takudi ni mo ni ko tɛmɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ni ko ma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ko kɛra tiɲɛ ye problème tɛna nɔgɔya dɛ parce que k'o fara bɛɛ ta kan bɛɛ ka menace kan là je pense que mo bɛna a yɛrɛ ɲini a bɛna a yɛrɛ ɲini et puis o fana bɛ ka kɛ n t'a dɔn ko bɛna sira min sɔrɔ peut-être ana fana ka seliw tɛna minɛ en tout cas Sacha ni Nafi ko la nuit porte conseil que chacun ko bɛɛ ka chance di ka i ta ma Nafi ko k'ale bolo qu'il faut que Sacha ka chance d'a cɛ ma Sacha fana y'i kanto Nafi ma k'a fana ka chance d'a chéri ma ayi Alassane kɔni tɛ se ka yɛrɛ bɔ Alassane tɛ se ka bɔ tan yetaw tɛ sɔn Alassane tɛ se ka bɔ tan cogo si la il faut que u ka nin ko lajɛ dɛ Alassane bɛna muso récupérer muso seginna ka taa so donc a bɛna sunkuru fana récupérer n'o ye Nafi ye o bɛ se ka ɲɛ cogo di a ye ɲɔrɔnin lajɛ o yɔrɔnin a y'o lajɛ tɛ se ka taa ten ayi et puis ne yɛrɛ bɛ ka perturber dɔɔnin mun de kɛra mun na ni Usu cɛ restaurant su fɛ dîner romantique et puis Muna ko a ye a yɛrɛ labɛn Usu de kama mun de bɛ yan mun de bɛ nin yɔrɔ in na ayi o tɛ se ka kɛ et puis a y'i confier Muna n'a ka problème na an delilen d'o la o parce que u ka famille bɛɛ a mana kɛ Ana ye o a mana kɛ Usu yɛrɛ ye o donc Muna b'u ka problème caman gérer mais de là k'a fɔ ko n ye n labɛn e yɛrɛ de kama pour toi et puis dîner romantique nin ne kɔni lafili la dɛ parce que ne bolo Usu kun tɛ Muna cɛ ye Usu ni Muna kun tɛ mɔni kelen na mais ye ta bɛ ka mun yira an na sisan ne yɛrɛ kɔni lafililen bɛ dɛ n kɔni lafililen bɛ aw yɛrɛ hakilina ye mun ye nin ko in na donc Usu donc i tɛ sɔn donc sisan nin i dara la ko dɔrɔgu ko don donc e bolo i bɛ se ka wari minɛ tan wari fufalaki i yɛrɛ ɲuman ko c'est facile k'a kun ka nɔgɔn k'a ka nɔgɔn ko nɔgɔmani de bɛ diɲɛ kɔnɔ baara jumɛn nɔgɔman de bɛ baara foyi nɔgɔman tɛ baara bɛɛ n'a ka gɛlɛya e ye baara min choisi o kɔni n'a ka gɛlɛya bɛ o dangereux fana don et puis malhonnêteté fana b'a ta la parce que là nin kɔni n tɛ ko ye fewu donc sisan komi a yɛrɛ kun t'a kalama a kun t'a dɔn a y'a sen bila yɔrɔ min na a y'a dɔn a y'a sen bila sisan nin a taara cogo min na tan est ce que fa de bɛna don Usu la ou bien a bɛna mun ko de kɛ pour que k'a yɛrɛ bɔ nin na comme Muna ko k'a bɛ se k'a dɛmɛ a ka problème na donc peut être Muna bɛna don jeu la pour que ka se k'a dɛmɛ cogo min na a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ nin ko dɔw la parce que là a kun bɛ cogo min na tan c'est trop e bɛ boli la ko ordinateur jaga ko de b'o kun kɔrɔ i yɛrɛ kɔni kun k'a dɔn ko b'o jukɔrɔ ka ordinateur di ten mɔgɔw ko 1 million que o bɛ ordinateur di e yɛrɛ b'a dɔn e ka ordinateur i ta tɛ foyi e bɛ se k'o di cogo di donc i kun donna dɔrɔgu affaire min kɔnɔ n t'a dɔn i bɛna bɔ cogo min na peut être Muna bɛ sɔn k'i labɔ comme ale kɔni famille problème bɛɛ ale b'o bɛɛ gérer ale b'o bɛɛ gérer en tout cas donc an k'an sigi k'a lajɛ épisode tɔ ninnu bɛna kɛ cogo min na donc ni ne tun bɛ ne bolo k'a fɔ ye bi épisode 12 la les dangereux de la cité la donc aw kana ɲinɛ dɛ a y'aw abonné aw ka cloche activer pour que ka notification sɔrɔ et puis comme d'habitude aw kana ɲinɛ tuguni dɛ a y'a partager k'a partager pour an ka caya peut-être
donc a ye soin ta o yɛrɛ la a n'aw kɛrɛfɛ mɔgɔw a k'an bɛɛ review wɛrɛ awɔ bye